Camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ka ɲɛmaya minan kɔnɔ bolola baarakɛlaw ka jɛrɛba min bɛ wele ko Siama kɛnɛ sigiko duruna bɛna kɛ k'a ta novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la san 2025 Bamako Parc des Expositions na ka kɛɲɛ ni dɔnko ni seko san ye kɛnɛ in bɛna la ɲɛnamaya bolola baarakɛla jolo de fɛ ka bɔ Mali la AES jamanaw ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ baara bolodaliw ye bololafɛn dilannaw feere dɔgɔ fiyɛ baro sigiw défilé de mode ɲɔgɔn daw ani ko duman caman wɛrɛw Siama bɛ labɛn bolola baarakɛlaw ka tɔnba fɛ n'o ye APCMM ye ani bolola baarakɛla faamuyalenw ka jɛkulu ka tɛmɛ bolola baara dɔnko ni seko ani lotuluko minisiri ka yamaruya fɛ baaraw nun doli ni u nun boli bɛna kɛ novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la Parc des Expositions na Bamako kɛnɛ bɛna sigi kumase min ka ɲina o ye ko bolola baara ye yiriwa kuntagalajan ani an ka dɔnko ni seko yakubaya sababu ye Mali kɔnɔ aw ye wili joona ka taa tɔgɔ sɛbɛ APCMM la don o don ka daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 17 waati la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la aw ye nɛgɛjuru ci 79 48 22 42 76 76 96 79 fu ani wɔɔrɔ 76 40 51 39 76 76 51 61 52 76 89 99 98 walima 66 75 24 57 baara in kotigiya sɛbɛnnen don Segu mara la jamanaba minnu welelen don o ye Burkina Faso ani Niger ye jamana welele kɛrɛnkɛrɛnnen o ye Maroc ye ka tɛmɛ u ka bolola baarakɛlaw ka jɛkulu min bɛ arabasale kɛ ni tara mara la olu bɛna kalandege baaraw kɛ katakatani dilan ani mobili scanner kan Siama san 2025 dɛmɛbaw ye PNUD ani jagokɛlaw ka tɔnba CESIM a kɔkɔrɔdonba jɔnjɔn n'o ye sponsor officiel o ye Orange Mali ye Kasangani bi juma novembre kalo tile 28 san 2025 ka aw fo ka ko ɲuman dɔn ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don an ka kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na aw danga n'aw ka wula in na bamanankan kibaruyaw kɔnɔ kɛnɛ mun kan ni an bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali ni diɲɛ fan caman kan wula in na an ka kibaruya bakulubaw bɛna taa ni an ye kɛnɛya ko bunakun kan siraban kasara maa minnu ni olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ ka sanga ni olu tɔgɔla donba ye an ka kɛnɛyako minisirimuso ani fo ka taa se bolimafɛnko minisirimuso olu taara Gabriel Touré urgence kɔnɔ ka t'u ɲɛ da banabaatɔw kan ni ka dɛmɛ dɔw ta k'a di banabaatɔ sow ma u ka banabaatɔw u dɛmɛ ni a ye tajiko sira fɛ an ka jagokɛlaw ni bayɛlɛmaliso minisiri Musa Alassane Diallo ale ye taji donnaw ka jɛkulu ka u bisimila ko tajiko bɛ lahala mun na ka kumaɲɔgɔnw kɛ o kan ani marabolo kɔnɔnaw la taji kan ka taa yen cogo min na Bamako ta nɔgɔyalen kɔfɛ kumaw bolila o ni a ɲɔngɔw kan cikɛlaw ka kɛnɛ dɔ sigira Bamako yan nɔ n'o bɛ tali kɛ coton sɛnɛnaw ni kɔɔri sɛnɛnaw ye ka sanga ni kɔɔri nafa min bɛ se ka se farafinna ka se ka kuma o kan kosɛbɛ marabolo kɔnɔna kibaruyaw la maa minnu bɛ sanu bɔ ji kɔnɔ ko daragi o 20 ani kɔ o mɛnɛna ni ka u jɛni baw ko daragi a bɛ cɛnni mun lase an ka sigidaw ma ani ji ma o dagosi ka bon kosɛbɛ ko ka se ka a baara in ka fu siri a la an sɔngɔkaw bara sanubɔyɔrɔ dɔ kura dɔ yera ye
sanubɔyɔrɔ mu ne a yɛrɛla k'a fɔ ko sanu bɛ yen kosɛbɛ maire ani fo ka taa se préfet ma olu taara se yɔrɔ in na ni k'a ɲini maaw fɛ maa minnu bɛ ka sanu bɔ duguma sira fɛ ka sɔrɔ u tɛ sariya kɔnɔ k'u ka fɛlɛni dabaliw kɛ ka wuli ka bɔ yen joona ɲɛmaaso ka a ka baaraw daminɛ kɔkan kibaruyaw bɛna taa n'an ye Guinée Bissau jamana kɔnɔna la jamanakuntigi ni waati in na ni ale ka fanga yɛlɛmana laseli mun ni a yɛrɛ y'a kɛ Umaru Sisoko Embalo CEDEAO ye danseli dɔ kɛ o ko in na ka yɛrɛ k'a fɔ k'u b'a ɲini ko ka Guinée Bissau ka gɛrɛntɛ da u kan u ka bɔ CEDEAO ka ɲɛmaaso kɔnɔ halisa Guinée Bissau kɔnɔna la fɛn mun ye fanga sinamatɔnba ale mun ni Umaru Sisoko tun bɛ ɲɔgɔn na a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in ye ko labɛnnen de ye olu b'a dɔn k'a fɔ fanga jaso tɛ Umaru Sisoko ye fanga di a fanfɛmaaw de ma ninnu de an ka wula in na kibaruyaw la bakuruba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye kunnafoni bɛ ka lase aw ma Famara Berete fɛ nɛgɛ karafew o bɛ a balimakɛ Keba Jalo bolo an bɛna sɔɔni ka walawale bɔn a ye nin bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ foli kurakura k'a di aw ma n'a fɔ an kun ye kulo la sɔmi cogo min na an donkan kɔnɔ an bɛ taa kɛnɛya ko bunakun kan siraba kasara ko o bɛ kɛ sababu ye ka maa minnu bila ka taa urgence kɔnɔ ka gɛlɛyaba las'u ma kɛmɛ sara la maa 70 o de don o kɔrɔfɔ de dayɛnɛmayara Gabriel Touré a directeur général fɛ ka sanga ni don kɛrɛnkɛrɛnlen mun n'a bɛ sigi diɲɛ kurukara bolo maa minnu ni olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ siraban kasara la ka kɛ olu tɔgɔla donba ye o don in laɲɛnɛmayara kunungo alamisa novembre kalo tile 27 an ka jamana kɛnɛya ko minisirimuso colonel major Asaba Jalo Touré fo ka taa se bolimafɛnkow lasɔrɔli minisirimuso ni o ye madame Danbɛlɛ Madina Sisoko ye ni minisiri fila ninnu u ye taa kɛ Gabriel Touré kɔnɔ ka t'u ɲɛ da urgence yɔrɔw kan urgence kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ n'i ye a ta kɛmɛ sara la 70 bɛɛ lajɛlen Gabriel Touré ɲɛmaa ka fɔ la o ye siraban kasara gɛlɛya ye maa mun sɔrɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ an kan ka an janto an yɛrɛ la duguba kɔnɔ la hakaja Bamako kɔnɔ ka bolimafɛnw boli ni sariyaw ye sariya mun n'a bɛ fɔ ka siraba sariyaw ko o labato ani ka ɲɔgɔn tɔpɔtɔ ka taa cogo dɔn ka camanba k'o bɔ boli damatɛmɛko jugu la ko mun kɛ sababu ye ka se ka maaw kisi ka bɔ siraban kasara kɔlɔlɔ ni a ɲɔngow ma an ka jamana minisirimuso fila ninnu u bɛɛ lajɛlen y'a yɛrɛ k'a fɔ ka kɔrɔfɔ kɔnɔ ko kɛnɛya ko ani fo ka taa se siraba lakana ye bɛɛ lajɛlen kungo de baw a gɛlɛya bɛ se ka se maa bɛɛ lajɛlen ma su ani tile bɛɛ bɛ taa i magoɲɛciw la bolimafɛnw kan ko ni an y'an ta cogo dɔn ani ka ɲɔgɔn lakɔlɔsi o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka siraban kasaraw ka o kɛlɛ ko an ka jamana kɔnɔ hakaja Bamako fabaw ni dugubaw la siraban kasaraw olu ka ca kosɛbɛ ka sanga ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye an ka jamana kɛnɛya muso minisirimuso a yɛrɛ k'a fɔ ko a sewalen no bawo ko fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen n'a bilala jamana ɲɛmaaw fɛ ani fo ka taa se transporteurs ka minisiriw u ye wulikajɔbaw kɛ ka dɛmɛ ta ka a di kɛnɛyasow ma kɛnɛyasow u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na ka maaw ta ni o ye banabaatɔw ye minnu bɛ urgence kɔnɔna la bolimafɛnko minisirimuso a ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko siraban kasara bɛɛ kan ka kɛta kɛ yasa ka se ka a kɛlɛ o de la u ye dɛmɛ ta dɛmɛ minnu n'u bɛ tali kɛ fauteuil roulant mun bɛ banabaatɔw doni ani fo ka taa se maa minnu bɛ karili senkari n'a ɲɔgɔn u bɛ taama ni bere minnu ye ka o ta k'o di Gabriel Touré maaw ma ka se ka se fura caman ma ani fo ka taa se ni fura joli ye maa sɔrɔ bandi ni a ɲɔngow joli furakɛlanw ka olu cɛ ka o di fɛn min ye Gabriel Touré ɲɛmaaso ma o k'o kɛ dɛmɛ ye ka sanga ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka tila ka wele bila maliden bɛɛ ma kɛnɛya ko ani siraba labatoli o ye bɛɛ kungo ye ni an bɛɛ y'an jɔ an jɔyɔrɔ la a ka ca Ala fɛ siraban kasaraw caman bɛ bɔ a la ka maaw ka jugu ni jugu ko o fori siraba kannaw la an bɛ taa tajiko bunakun kan Keba an ka jamana kɔnɔ jɛkulu mun sigilen don yaasa ka se ka tajiko ka koɲɛw lakɔlɔsi kosɛbɛ ni o ye komite ye kuma o kuma ni u bɛ sigi ka se ka tajiko k'a lajɛ a bɛ lahala mun na o jɛkulu ka sigili kɔfɛ an ka jamana minisiri mun ka ca ɲɛsin bɛ jagoko ni balemaliso ma
Musa Alassane Diallo kunungo ale ni taji barakɛlaw ka jɛkulu fila ni o ye GPP ani GMPP u ye ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn min kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ sigi min kun kɛr'u fɛ don tɛmɛnenw na ka se ka o sigiw k'u kɔrɔsiyɛn k'a lajɛ kow bɛ lahala mun na ani tajiko bɛ sira mun fɛ an ka jamana kɔnɔna la sigi in na u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni kunungo yɛrɛ ye nin waati in kɔnɔ ko taji mɔbili 200 ɲɔngo o donna Bamako wa a bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra teliya kɔnɔna la ka se ka taa di maaw ma a bɛ ka tila cogo min na ani u kan ka taa yɔrɔ min na a baaraw kuncɛli bɛ ka kɛ an ka jamana jagokɛlaw ka minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko ɲɔgɔn in kɔnɔ u nisɔndiyalen don bawo wulikajɔ ni baara mun kɛra jɛkulu in fɛ ni o de ye ɲɛmaayaso ka fara taji donnaw kan a baaraw ye jaabi ɲumanw bɔ bawo Bamako kɔnɔna la bi bɛɛ ye jateminɛ kɛ k'a fɔ tajiko gɛlɛya a nɔgɔyara walima a banna pewu yɛrɛ aran kumani o kuma t'a la minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko o ye nisɔndiya kun fɔlɔw ye jɛkulu in kan ka fo o la nka ko halisa baaraw tɔw bɛ kɔfɛ k'a yira k'a fɔ baara minnu bɛ kɛ ni nɔgɔyada in aranko bannen min filɛ nin a ka kɛ kudayi ye ko fɛɛrɛw de kan ka tigɛ yaasa ka se ka bilankɔrɔ camanba ka o bila o dɔw ye mara bɛ se ka kɛ cogo di ka taji marayɔrɔ belebelebaw olu dilan an ka jamana kɔnɔ yaasa taji bɛ se ka mara o la cogo min na minisiri yɛrɛ k'a fɔ ani fo ka taa se OMAPO bɛ ka baara mun kɛ ka mɔbiliw ka tɛmɛli ko teliya o bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye ka se ka lafiya da k'o di maliyɛnw ma bi tajiko la wa ko baaraw bɛ to sen na ko bakuruba ye mun ye sisan o de ye an ka marabolo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taji sɔrɔ joona cogo min na bawo ko Bamako dɔrɔn tɛ k'a daminɛ Mali marabolo gale fo a 19nan tajiko kana marabolo kɔnɔna si sɔrɔ ko wulikajɔw fanga bɛna bonya o de la kosɛbɛ ka se ka taji doni ka taa di marabolo kɔnɔna denw ma u k'u ka munumunu salo kɛ yaasa Mali bɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ tajiko la ko kumaw bɛ ka boli o de kan jaabi kunfɔlɔ bɛ maa nisɔndiya nka halisa ko baaraw bɛ to sen na ka se ka tajiko in ka a kun cɛ pewu ka kɛ lafiya ye malidenw ma an bɛ taa cikɛko bunakun kan kiba cikɛlaw ka jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko C4+ ni o ye kɔɔrisɛnɛnaw ka jɛkulu ye olu y'u ka ɲɔgɔn ye 9nan ka a kɛ an ka jamana kɔnɔ kɛnɛ mun ni a yɛrɛ la k'a fɔ C4+ Mali Burkina Faso Tchad Benin ani jamana wɛrɛw kɔɔrisɛnɛnaw de bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna la jɛkulu in ka baara ye ka se ka cikɛlaw ka o yiriwa hakaja cikɛla minnu bɛ kɔɔrisɛnɛ kɛ ka se ka an ka nafolo ni o ye waganɛ ye kɔɔri jɔyɔrɔ mun bɛ a la ka se ka o yakubaya ni ka o kologiriya kɛnɛ mun ni a bonyana karama bɛɛ lajɛlen kun talen don k'a di jamanakuntigi ma Général d'armée Assimi Goïta a baaraw nun donni o ɲɛmaya kun bɛ Général de division Ali Dawud Mohamedine bolo ni ale y'an ka duguba kɔnɔna lakanako minisiri ye fo ka taa se Burkina Faso kaw ka balemaliso minisiri mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ani fo ka taa se kɔɔrisɛnɛnaw ka jɛkulu kuma in kɔnɔna la kɛnɛ in na kumaɲɔgɔn b'o la mun kan farafinna kɔɔrisɛnɛ jamanaw bɛ se ka an kologiriya an yɛrɛ cogo di ani fo ka taa se diɲɛ gun ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni o bɛ jagokɛlaw ka ko bunakun kan ko OMC anw ni olu ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min na ani nafa mun bɛ an na an bɛ ka wulikajɔba mun kɛ ka an ka kɔɔri yiriwa ka an ni diɲɛ jamana tɔw bila kaɲɛ kelen kan bawo ko ni y'ale ye kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ anw bɛ nin kɔɔriba in sɛnɛ an ka jamanaw kɔɔri nafa ka bon kosɛbɛ wa an ka kɔɔri dagosi ka bon nka kuma dɔw la i b'a dɔn k'a fɔ jamana wɛrɛw bɛ anw ka kɔɔri nafa dun ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka fu siri o la yaasa an bɛ kɔɔri mun sɛnɛ jamana ka nafa dun kɔɔrisɛnɛnaw fana k'u ka kɔɔrisɛnɛ nafa dun kumaw bolila o de kan kosɛbɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana bayɛlɛmali kow sɛnɛkɛko bunakun kan hakaja kɔɔri in k'a don ba la yaasa kɔɔri jɔyɔrɔba mun bɛ farafinna jamanaw ɲɛtaa kow la ani fo ka taa se baarakow ani ka cikɛlaw bila u k'u tɛgɛ nɛmu ni cikɛkow baaraw ye ka se ka o sɛbɛntiya an ka marabolo kɔnɔna kibaru la kiba kulikorokaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko daragi 23 ɲɔngo tɛgɛ dara o kan maa minnu ni u bɛ sanu bɔ ji kɔnɔ ni a bɛ kɛ sababu ye ko ka di bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o baara minnu ni an ka jamana minisiriso min ka ca ɲɛsin bɛ sigida lakanako kɔɲɔ kuma ale ye a baaraw bila sen kan yaasa ka se ka an ka ji ka a lakana ji kana tiɲɛ maa minnu mana minɛ daraki la a fɔr'u ye a mɛnna u ka darakiw u bɛ ka baara kɛ ni minɛnw ye a bɛɛ bɛ minɛ u la wa u bɛ jeni
kulurukaw bara o baara dɔw de kɛra k'a daminɛ novembre kalo tile 21 ka taa bila a tile 22 la baara min kɛra sababu ye ka daraki 23 in ka a minɛ ani a baarakɛfɛn bɛɛ lajɛlen ni ka u bɛɛ lajɛlen jeni yaasa ka se ka sanu bɔcogo jugu in ka a kɛlɛ. An sɔngɔkaw bara sanubɔrɔ kura dɔ o yera Tondo Kare ni o bɛ Targada o buguda la erla k'a fɔ an sango mara kɔnɔ ni sanubɔrɔ in ko sanu bɛ yen kosɛbɛ. A fɔra ko sanu yɛrɛ dɔrɔn fɛn mun ye maa dɔw tun ye u firi k'u bɛ taa sanu bɔ yen k'a sɔrɔ yamaruya ma di u ma. O de la an sango mɛri ani fɔ ka taa se u ka perefe olu taara ka t'u ɲɛda sanubɔrɔ in kan ni ka a yɛrɛ k'a fɔ jɔnwala sanu bɛ yɔrɔ in na maa fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ko u bɛ ka taa sanu bɔ ka sɔrɔ sɛbɛn fura ma d'u ma u ka u yɛrɛ ta joona joona bawo baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa sanu kan ka bɔ cogo min na jamana ɲɛmaaso ka hakilinaw kɔnɔ o baaraw ka se ka daminɛ. Kulukorokaw bara wulu ka kininda ko san 2024 kɔnɔna la a bɛ bana min bila maaw la n'u b'a wele ko araji o ka 559 o de yera wulu ka kininda fɛ. Kunnafoni in bɔra ka bin kunungo alamisa novembre kalo tile 27 in ka sanga ni kɛnɛya don mun n'u b'a wele ko 1Health o kɛnɛya ko mun ni diɲɛ selena ni tɔnba min ka ca ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma OMS olu ye a baara bila sen kan ka se ka bagan kinda ni wulu kinda ɲɔngɔw ani fɔ ka taa se ka tumu o ka tumu min bɛ n'u b'a wele ko ver de Guinée ko o kɛlɛ. A yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan kunnafoni dira maaw ma an bɛ se k'an janto yɔrɔ la cogo min na wulu ka kindaw ani fɔ ka taa se ver de Guinée ka se ka a kɔlɔsi ka an kana a sɔrɔ o kunbɛ cogo ɲumanw kuma b'o la o kan. Yorosokaw bara miɛnkaw olu ka kɛnɛ bɛna sigi kɛnɛ mun ni nin bɛ k'a ta ko 4nan ye ko semaine nationale de mamala février kalo kɔnɔna la san 2026 o kɔrɔfɔ de dayɛlɛmana ka sanga ni kunungo ye ka yɛrɛ k'a fɔ ko Mali miɛnkaw ka ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛba ni a bɛ kɛ sababu ye ka se ka taa miɛnkaw seko n'u dɔnko u ka fɔlifɛnw ani fɔ ka taa se laadalakow kumaɲɔgɔnw ka kɛ ka se ka miɛnkala den bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kɛnɛ in a baaraw ko o lasera baara min kan ka kɛ février kalo la san 2026 yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 1500 olu de bɛna bɔ Kucala Segu fan dɔw ani San ka se ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛba in kan miɛnkaw olu ka kɛnɛ kan. Keba yan'an ka don seko ni dɔnko kɔnɔna la an bɛ taa fan fɛ fɔlɔ. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Seko ni dɔnko ani bololabaara o kadara kɔnɔna la kɛnɛba mun bɛ Bamako yan nɔ bololabaarakɛlaw tɔgɔla kɛnɛ ko salon international de l'artisanat kunungo o baaraw o kolobon karili kɛra an ka jamana premier ministre fɛ ni o ye général division Abdoulaye Mayiga ye kɛnɛ mun ni a ye bololabaarakɛlaw olu mun bɔra jamana caman kɔnɔna la ka na a ta ko duruna in na jamanaba welelenw ni o bɛ tali kɛ Burkina Faso Niger Maroko jamana ka kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen bila bololabaara ani bayɛlɛmali bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni ɲɛtaa kuntalajan ye farafina jamanaw kɔnɔna la cogo min na kɛnɛ in na maaba caman ɲɔgɔn sɔrɔ ye ani fo ka taa se jamana camanba maaw la mun bɔr'o kɛnɛ kan Keba an bɛ taa fan fɛ ka jɛn o lajɛ.
ka boyani karamadi an ka jamana kuntigi ma bololabaarakɛlaw tɔgɔla kɛnɛba siyama ta ko duruna in tigira ayasi jamanaw ka ɲɛta ani bɛn ni keleya sinsi bere ka sɛmɛ bololabaara ni seko ni dɔnko la suguba in dayɛlɛli kɛra kɛnɛba ye bololabaarakɛlaw ka jɛkulu n'u dɛmɛbagaw bololabaarakɛlaw ka minisiri ka fara minisiri camanw kan Niger ni Burkina bololabaara minisiriw Maroko jamana fo ka taa se maaba welelen camanw ma kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana premier ministre bolo n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la son excellence le général d'armée Assimi Goïta ma k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn san daminɛ an bɛɛ miiri b'a la k'a fɔ a ye yamaruya ta k'a fɔ ko 2025 o consacrelen bɛ seko ni dɔnko o kɛ seko ni dɔnko san ye et puis 1er janvier je crois que a ka kan vraiment an ka Mali artisan bɛɛ lajɛlen fo ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ culture kɔnɔna la ko wulikajɔ a ma dogo mɔgɔ si la mais a ka ca Ala fɛ et que laɲini fɛn fɛn b'an kɔnɔ n'o ye o exprimé kɛra Assise nationale de la refondation kɔnɔna la laɲini si tɛ se ka sabati ni bɛn ni keleya n'an yɛrɛ ma ɲɔgɔn faamuya ka an ka jamana kɔnɔna la vraiment donc an bɛ wele bila o ma kosɛbɛ vraiment hali bi an k'an jija an k'an cɛsiri et que Mali kelen tɛ bi bi in na an bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔna la n'o ye AES et que an bɛ cɛsiri min na an bɛ wulikajɔ min na ka kan an bɛ se ka baara fɛn fɛn kɛ pour que Burkina ni Niger ani Mali population an bɛ ka kɛ kelen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ saba ka laɲini ye je crois que o fana la artisan jɔyɔrɔ b'o la kosɛbɛ. ɲina siyama kɛra wagati min kɔnɔ a kɛra siyama spécial ye spécial fo fɛn fila fɔlɔ général d'armée Assimi Goïta n'o y'an ka jamana kuntigi ye ale y'a fɔ ko ka ɲinan san di artisanw ma ka ɲinan kɛ artisanw ka san ye général de division Abdoulaye Maïga n'o y'an ka ministre gale ye ale y'an instruit pour que san bɛɛ an ka baara kɛ jamana artisanat bɛ se ka a cogo la cogo min na donc an y'o bolo ɲɔgɔnma de kɛ an ni APCM k'a yira k'a fɔ n'an jɛnna n'an y'an bolo ɲɔgɔnma n'an ye baara kɛ jamanakuntigi ko a ka kuma la a ko la promotion accrue des talents ko ka seko ni dɔnko yira ko k'o don ba la an ka segin a kɔrɔ la an ka k'an yɛrɛ ye ne hakili la an b'o kɛnɛ de kan u ko ma kunun ko artisan 1,100 ɲɔgɔnna de bɛ kɛnɛ in kan bi u bɔra jamana 16 la u ko ma fana ko mɔgɔ minnu kan ka na 500,000 plus de 500,000 visiteurs qui sont attendus u b'a yira k'a fɔ o ye koba ye. siyama ta ko duruna in kɛnɛ kan febaki jɔ a fiyɛba minɛnen bɛ k'a fa tewu Mali Burkina Faso Niger Maroko jamana minɛnw dasilen bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen dilanna an yɛrɛw ka bololabaarakɛlaw fɛ mun b'a sɛbɛntiya ko bololabaara sira fɛ dɔnniya siya bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamana kɔnɔdenw na bi dɔnko minnu bɛ se ka taa n'an ye diɲɛ fan 14 kɔnɔ. Alors an bɛ se k'a fɔ ko an nana caman yan yɔrɔ la comme o y'a kɛ Burkina ni Niger kɛ pays d'invité d'honneur ye an nana caman comme a y'a fɔ cogo min na an na mɔgɔ 100 ni kɔ ka na Burkina ka kɛwalew yira aw la Burkina bɛ coton cultivé an y'a chaîne bɛɛ le kɛ ten ka na d'aw ma voilà o y'an ka coton bɔ k'a parati an y'a parati k'a kɛ fil ye o fil ninnu coloré a bɛ se ka kɛ fani ye ne yɛrɛ b'o dɔ le la ten an ka traditionnel dɔ le bin kan na ten an y'a ale le kɛ yan yɔrɔ la traditionnel ye a sanbaraw bɛɛ bɛ yen an nana ka na yira la an ka artisan o bɛ se ka baara kɛ cogo min na n'o bolo ye numu o b'olu wele ko forgeron an ka artisan no o ye nin kɛ o bolo la le bronze fana ye nin o y'o fana transformé donc an nana bi ka na Burkina ka richesse le yira aw la. N'i ye Segu ta k'a jateminɛ an ka branche d'activité bɛɛ lajɛlen b'an fɛ yan nɔ nka Segu n'a donko dɔ ye an ka fɛnw bayɛlɛmali ye n'i y'a ta kɔɔri la kɔɔri k'a ta paratali la komi yɛrɛ ɲɛ b'a la kabi kɔɔri mugu a siɲɛnen a siɲɛbali kɔɔri paratalen k'a yɛlɛma k'a kɛ fini ye k'a kɛ bɔgɔlan ye k'a kɛ an ka faso dalifiniw ye n'i ye nin tapi da la i tɛna fɔ marokɛnw ta don nin ye sagasi de kɛlen ye tapi ye duguma yan nɔ donc n'u b'a fɔ tapi à nœud Mali kɔnɔ o dayɔrɔ foyi tɛ yen nɔ ni Segu tɛ o centre tɔgɔ ye ko Ɲeleni. kɛnɛ in kan minisiriw ni maaba walelenw ye munumunu salo kɛ gaw kɔrɔ ka t'u ɲɛ da an ka bololabaarakɛlaw bolonɔw kan suguba in bɛ to sen na fo desanburu kalo tile 7 nata ye.
An bɛ to bololabaarakɛlaw tɔgɔla kɛnɛ kɔnɔna la Siyama 2025 atako durunan ye ka sanga ni bi jumadon ye novembre kalo tile 28 jamana welelenw kɛnɛ kan ni o bɛ tali kɛ Burkina Faso Niger la don kɛrɛnkɛrɛnlen o dira olu ma. O baaraw nun donni kɛra bi sɔgɔmada in na an ka jamana seko ni dɔnko ani bololabaarakɛlaw ka minisiri Mamu Dafe fɛ ka fara Burkina Faso kaw ka minisiri mun ka caw ɲɛsin bɛ bayɛlɛmali ani Niger olu ka bololabaarakɛlaw ka minisiri ka lasigiden kɛnɛ mun kan ni fɔlikanw AES jamanaw olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ani fo ka taa se an ka laadala fɔliw bololabaara bɛ se ka kɛ sababu ye ani bayɛlɛmali ko ka se ka an ka jamanaw yakubaya cogo min na ani fo ka taa se o mun ye an danbew ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ka sanga ni seko ni dɔnko san 2025 mun hakilina tara an ka jamana kuntigi fɛ général d'armée Asimi Goita ni kɛnɛ in kan baro kɛnɛw sigira a bɛ wele min ma ko paneli an ka jamana seko ni dɔnko minisiri fo ka taa se Burkina Faso bayɛlɛmaliko minisiri ma ka kumaɲɔgɔnw kɛ ni bololabaarakɛlaw ye bololabaara ani izini kow bɛ kɛ sababu ye cogo min na ni o ye bayɛlɛmaliw ye ka se ka na ni AES jamanaw ka ɲɛtaa ye ka an kalan k'an sɔgɔ diɲɛmaa la yaasa nafolo ka se ka sɔrɔ bololabaarakɛlaw fɛ ka ɲɛtaa kuntalajan o siraw bɔ fo ka taa se fɔlikanw ani AES ka dɔnkililakanw olu bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye ka dɔ fara nin kɛnɛ in a yanga ni a bonyaw kan. Leka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Mali b'a kɛra anw ta. Ɲinan kɛra an ma sanɲɛ. An ka bi kɔkan kibaru kɔnɔna la an bɛ taa Guinée Bissau kaw bara ka sanga ni fanga dafiri mun kɛra ni a ko ye maaw kamanagan baw a kɛcogo bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka nin ko in filimu don wa walima tiɲɛ don o de kɔnɔna la fɛn mun ye jamana a bɛ ka mara fintigilaka mun fɛ ni o ye général Horta Ntam ni ale tun ye fintigilakaw ka ɲɛmaa ye duguma kɛlɛcɛw a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ale ye jamana kuntigi kɔrɔ Umaru Sisoko Ambalo a masurunya maa ye o siratigɛ de la maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka nin ko in na nka sanga ni nin wale in ye CEDEAO jɛkulu ni o ye farafinna tilebiyanfɛ jamanaw ka jɛkulu ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ nin wale in ka a kɔn ani fo ka taa se ka Guinée Bissau k'o bɔ CEDEAO jamana ka ɲɛmaayaso la baw ko wale mun kɛra a ka kan ɲangili ni gɛrɛntɛw kan ka da o kan ka sanga ni CEDEAO u ka sariyaw ye farafinna keleya tɔn bɛ o ye Union africaine fo ka taa se Nigeria jamana ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ nin fanga dafiri wale in ko k'a kɔn ko k'a ɲini jamana kuntigi a ka bila nɔ la walima u b'a fɔ min ma ko ordre constitutionnel sariya ko jamana ka bila o kɔnɔ maa minnu lasɔgɔlen don ko olu ka bila joona joona halisa Guinée Bissau jamana kɔnɔna la fanga ŋwararaba mun bɛ yen nɔ ni ale ni Umaru Sisoko Ambalo kun bɛ ɲɔgɔn na jamanakuntigi kalata tɛmɛnenw na ni u fan fila bɛɛ lajɛlen kun bɛ k'a fɔ de ko olu de ye sebaya sɔrɔ kalata in na fanga tɛnamatɔn ɲɛmaa in a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kafo in ye ko labɛnnen de ye ko olu ma jɛn n'a ye olu b'a dɔn k'a fɔ jamana kuntigi ni o ye Umaru Sisoko Ambalo ye a ye fanga de di fintigilaka ma wa a dira maa mun ma a yɛrɛ masurunya don wa a ka fanfɛmaa de don ko ka sɔrɔ olu ye wulikajɔ minnu kɛ Fernando Dias ka kɔrɔfɔw la ko ale ye sebaya mun sɔrɔ jamanakuntigi kalata la yaasa ka se ka ale ka sebaya de senkɔrɔma cɛ Umaru Sisoko Ambalo ye nin ko in labɛn ka fanga di a yɛrɛ fanfɛmaaw ma ko n'o tɛ k'a fɔ fanga dafiri don wa ko kuma t'a la. Sudan jamana kɔnɔna la Norvège olu bɛ ka wulikajɔw kɛ ka dɛmɛ don Sudan ma o bɛ gɛlɛya min kɔnɔ yaasa gɛlɛya in ka se ka ban Norvège kaw olu ka minisiri dankan mun ka ca ɲɛsinnen bɛ kɔkan caw ma ni o ye Andreas Kravik ye ale sera Sudan jamana kɔnɔ ka sanga ni alamisadonya ye
a selen ani jamana bɛ ka mara maa mun bolo ni o ye lieutenant général Abdel Fattah al-Burhan ye o ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn mun na n'u kumana dɛmɛ bɛ se ka don cogo mun na Sudan jamana ma ha ka ja maa nanama sumalenw ni gɛlɛya waatiw Norvège jamana yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna se ka dɛmɛ don maaw ma ani fo ka taa se ka Sudan jamana dɛmɛ ka wele bila diɲɛma ma joona dɛmɛ ka se ka don maaw ma jango maa nanama sumalenw ni o ye population civile ye ni waati gɛlɛn na ka se ka dɛmɛ don u ma Maraku jamana yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna pankulu bila kɛrɛnkɛrɛn la farafina jamana caman kɔnɔ la ka sanga ni farafina ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛba mun kan ka taa kɛ Marakukaw bara ni o ye Coupe d'Afrique des Nations ye ko o kɛnɛ kɔnɔ u kun ye layidu mun ta k'u bɛna u ka pankulu cakɛda Royal Air Maroc k'a ka taamaw bonya farafina fabaw kɔnɔ ko o baaraw daminɛna wa a baaraw bɛ kɛ musaka la ka nɔgɔya kɛ farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen ye taa ni ka segin kɔnɔ minnu bɛ taa Maraku jamana kɔnɔ ka taa senandolanci in kɛnɛ kan wa yɛrɛ k'a fɔ Royal Air Maroc ni ale ye farafina dolantan ni o ye kafu ye olu ka partenaire ba don ko o de kadira kɔnɔ u bɛna dɔw yɛrɛ fara u ka pankulu ka taamaw kan fo ka se 100 sara la 50 ɲɔngo 50% o bɛɛ lajɛlen bɛna fara taamaw kɔ yaasa ka se ka taa ni maa caman ye minnu bɛ fɛ ka taa kani o filɛ Marakukaw bara Ukraine jamana kɔnɔna la jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ale ka chef de cabinet ɲɛmayaso kɔnɔ ni o ye Andriy Yermak ye a ye walan sɛmɛ bawo a lamɛnna yuruguyurugu ani dungojuguya ko dɔ kun kɔrɔ o kɔfɛ dɔrɔn maa in bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ ko ale ye walan sɛmɛ k'a sɔrɔ jamanakuntigi bɔra k'a fɔ ko fɛn mun ye chef de cabinet ye Andriy Yermak ko ka sanga ni a nɔ yera yuruguyurugu ani dungojuguya kɛlɛli ko dɔ la o de la ko a lamɛnnen kiiritigilamaw bolo ale y'ale k'a fɔ a man kan a ka to chef de cabinet la ni ka a labila ka bɔ nin waati na ko yaasa wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ Ukraine jamana fɛ ka se ka yuruguyurugu dungojuguw kɛlɛ ko nin ye o fɛlɛ dɔw ye Irisi jamana ni nanzaralaw ni o ye européenw ye olu ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen b'a kalama nka Hongrie o ye wulikajɔ mun kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ale ni Irisi jamana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo hali n'a sɔrɔ Hongrie o ye Europe jamana ye Hongrie jamana premier ministre ale ye taama kɛ ka taa se Irisi jamana kɔnɔ kɛnɛ mun kan ni ani Irisi jamana ɲɛma Vladimir Putin o ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye mun kɔnɔ o kumana jamana fila bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di ka se ka wulikajɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa kɛlɛ ani fo ka taa se ɲɛtaa siraw ka olu bɔ ka sanga ni bi jumadɔn in de ye ɛrɛla k'a fɔ fɛn mun ye Viktor Orban ni o ye Hongrie premier ministre ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu labɛn bɛ ka se ka baara ɲɔgɔnw kɛ ni Irisi jamana ye ko o de b'a to k'a fɔ nanzarala jamana ni o ye européenw ye u ye welelikan bɔ k'a fɔ Europe jamana bɛɛ ka gɛrɛntɛ da Irisi jamana kan ko yaasa ka Irisi bɔ maaw tɔw cɛman k'u isolé k'u ka se ka kɛlɛ bila Ukraine jamana kɔnɔ Hongrie ale tɛ o hakilina na walima ale ma sɔn o hakilina in ma a ka nin taama in de bɛ o sɛbɛntiya Israel jamana kɔnɔna la yɛrɛ k'a fɔ ko Israel fintigilakaw ko olu ye Palestine ka den 2 ka o susu ko in kɛra Cisjordanie kɔnɔna la o kɔrɔfɔw Israel jamana ye a danganiya k'a fɔ ko olu ye bamanciya waleɲuman kɛwale tigilama terroriste dɔw de susu Cisjordanie kɔnɔna la bawo ko maa juguw don wa olu danganiyalen don k'a fɔ maa ninnu u tun bɛ ka bamanciya wale de labɛn Palestine ale bɔra k'o kɔrɔfɔ galontigiya bawo Palestinikaw ka ɲɛmaayaso ka kɔrɔfɔw la u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ Palestine ka den 2 in susu tuma min na Cisjordanie kɔnɔ ko u y'u tɛgɛ kɔrɔta o b'a yɛrɛ k'a fɔ ka tila k'u ka fini kɔrɔta k'o b'a sɛbɛntɛya k'a fɔ maramafɛn foyi tun t'u bolokɔrɔ ko Israel ye nin wale mun kɛ damatɛmɛ wale don ani bingale wale don ka ɲɛsin Palestine ka denw ma nka Israel kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ke sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ maa ninnu ko bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw olu de kun don ni de bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na k'a lase aw ma aw minnu kun sɔgɔlen an na an ma fo ka koɲuman dɔn a y'aw sɔgɔlen to jani na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ a k'an bɛn jaw tun bɛ ka yira aw la balimakɛ Keba Jalo fɛ لبيك اللهم لبيك En Balma, on y est qu'on a folié qu'à bord commission des agences du voyage du Mali.
Mali agent de voyage wa commission ba ku ba ni malien befe ni ya le ni ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence min be ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudiya kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye ku ba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence be kelme ki ka daile ka malien kumbe chuga mina to ka semen jona o de koso ne miya leini ka fo ibna ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence be ka fo niya kanu na ka barata buli dia to ko seben ikatake nintu ye kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala na ka maka fo commission Allah ka fami ko nyumandi amma assalamu alaikum لا شريك لك